mini na bolonda dugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan Boubacar Sidiki ni ye duguba jalen dɔ ka kegu dɔ ye laluma ye o de bɛ kɛ sababu ye duguba sigi a ka ja Boubacar Sidiki k'a dɔn duguba sigi fanda bɛ yen i k'a dɔn sɔrɔbaatɔ bɛ yen o de bɛ kɛ sababu ye duguba sigi ka ja n'an bɛɛ lajɛlen kɛra kelen ye Boubacar Sidiki k'a dɔn a bɛ gɛlɛya Bamakɔ a n'a lamini Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ka bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn an sigira an ka kɛnɛ kan laadala jɛmu anw fɛ yan sɛbɛnfura minnu bɛ laadala bɔli kɛ Boubacar Sidiki jamana kunnafoni a b'o de maana n'an sigira ka ban bolomada bi kɛ joni ni joni nga sɔgɔmada in na Hamɛdi Jakite ale bɛ jaw la k'an ja ta k'a yɛrɛ kɛ kumakan k'a fili fiɲɛ fɛ fo Chine fo Gabon i k'a dɔn Tiyani Ɲang sisan b'a sɔrɔ a sigilen bɛ i k'a dɔn a bara k'an lamɛn a bɛ to k'a bolo da kungo la a bɛ yɛlɛ ni kuma ba fɔra a b'a fɔ ne ma ko Kamaro ne ka cɛ Boubacar Sidiki ni Jibi ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na o bɛɛ bɛ Naam ne ko bala cogo bɛɛ di Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura SK nin y'an ka fasiri ye SK kun décembre kalo tile 26 tɛmɛnen Boubacar Sidiki k'a dɔn Bamandi wale kɛbaw i k'a dɔn u ye binganiba dɔ kɛ jamana in kan sabula an ka karamɔgɔba dɔ bɛ i kalifu ba dɔ bɛ Amadu Hadi Tal Boubacar Sidiki k'a dɔn kabini o don fo ka n'a bila bi la i k'a dɔn kalo 2 bɔɲanko taa yɔrɔ ma dɔn Boubacar Sidiki k'a dɔn kunnafoni jɔnjɔn ma sɔrɔ a la Amadu Hadi Tal i k'a dɔn karamɔgɔba don alimu don waliju don min sigilen bɛ Ɲɔrɔ Boubacar Sidiki k'a dɔn Cheikh Umaru Futiyu a y'a minɛ o de la sɛbɛnnikɛla ko min ye Ɲɔrɔ ye a ye wulikajɔ ani cɛsiri min kɛ diinɛ kan o dɔnnen bɛ Boubacar Sidiki k'a dɔn a ka kɛwalew ni kunnafoniw dili jango min ye filaw ye Boubacar Sidiki i k'a dɔn sabula a bɛ fila k'a de fɔ u k'u cogo dɔn Bamandiawale ye i k'a dɔn a jɛrɛjɛkulu u kana gɛrɛw la Boubacar Sidiki k'a dɔn o de kɔni ma kɛ ayiwa min ye Amadu Kufa i k'a dɔn a kanufɛn ye o de la u y'a bɛɛ la a bɛ waati jan bɔ nka janfa n'i y'a ɲɛnɛ i ka du kɔnɔ i yɛrɛ kɛrɛfɛmaa dɔ b'a la Boubacar Sidiki k'a dɔn nin don i k'a dɔn ayiwa a bɔra a bɛ taa ziyara la o ye laada ye kilomɛtiri 70 ani ɲɔgɔn cɛ Boubacar Sidiki nin ye kuma bɛɛ san o san a bɛ taa ziyara kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn a bɛ ladilikan minnu di a n'a bɛ dugawu minnu don o de kɔni ye Amadu Kufa tɔnsi jɔ Boubacar Sidiki n'a ma ɲɛ o tuma an ka nin minɛ waasa an ka se k'a dala k'a dɔn ko in kɔni kɛra o cogo la minɛni bɛ kɛ tuma min a don ani maa caman bɛ ɲɔgɔn fɛ Cɔrɔna Amadu Tal Boubacar Sidiki a ma don gɛlɛya la limaniya min b'a la ni Ala dɔn min b'a la Boubacar Sidiki a ma ko in don gɛlɛya la sɛbɛnnikɛla ko kuma bi kɔni i k'a dɔn bingani kɛwale kɛbaw u bɛ nin ko in kɛ Boubacar Sidiki marifa mankan bɔra dɔw kɔni ko k'a joginna dɔw ko nɛgɛw ye kɔnɔbara in minɛ dɔw ko k'a ye sen minɛ nka maa si kɔni de ye min bɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn di waati yɛrɛ kɛra min ye kunnafoni dɔ nana jɛnsɛn i k'a dɔn kunnafoni di siraw kan dɔw ko Amadu Kufa kumakan don o kɔni a ye min fɔ o la ko ayiwa Amadu Hadi Tal ko a ye diɲɛ to Boubacar Sidiki k'a dɔn kuma in kɔni wɔlɔwɔlɔla fa bɛɛ fɛ nka i k'a dɔn a balima dɔ bɛ yen min ye ayiwa Ba Mundaga ye Mundaga Tal o fana ye kunnafoni ta a ko kɔrɔfɔ min bara ka wɔlɔwɔlɔ kunnafoni di siraw kan kuma sabatilen tɛ bɛɛ k'i hakili sigi ni u ye kunnafoni sɔrɔ don o don k'a fɔ ko a bɛ nin dabolo in kan u b'o kunnafoni lase diɲɛ maa ma Boubacar Sidiki k'a dɔn kabini o kɔni kɛra mankan sumana nka an bɛ don minɛ ko bi Ala de bɛ ko in ɲɛ dɔn Amadu Hadi Tal n'a bɛ nin na Boubacar Sidiki k'a dɔn ayiwa a bɛ Ala ka baara la n'a tɛ diɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn Ala y'a daka k'o de wa sara Ala ka baara de la nka k'a fɔ de a bɛ walima a tɛ yen maa si tɛ min bɛ se ka ayiwa dalu jɔnjɔn di o la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ ɲɛdankura karamɔgɔ tɔgɔ tukara Nouvelle Horizon an bɛ u fo n tɛgɛ bila n k'i sɔn maa ɲumanya tɛ o wajibiyala n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sababu min k'a ma ko l'indépendant l'indépendant Falen Kulubali nin y'a ka fasiri ye Falen ko k'an ka taa sigida sabanan o mairie ba kɔnɔ dɛ mairie de la commune 3 du district de Bamako min ye baarakɛlaw ye ka fara u yɛrɛ ka lafasali tɔnjɛkuluba kan n'o ye comité syndical de la municipalité ka taa se comité syndical centrac kan n'u kɔni kunun ko i b'a ye k'a fɔ u ye hakilina dɔw ta ni ka ɲɛsin u ka ɲɛmayaso ma
ma n'i y'a lajɛ u kɔni bɔra k'u sigi mairie dalala la k'u ka dusumakasa ni ka o da diɲɛmaa tulo kan n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ i b'a ye k'a fɔ baarabila yɛrɛ fana u ka nin hakilinaw talen kɔfɛ kunu sɔgɔma o de ye k'u bɛna tile 3 kɛ k'o kɛ baarabila ye ka ɲɛsin u ka ɲɛmaayaso ma furu tɛ siri sunkalo ɲɛkɔrɔla la diplôme photocopie légalisé o tɛ yen o banna fo tile 3 ka dafa ayi sunkalo ɲɛkɔrɔla in na furusiri dama min bi kɛ u kana mɔgɔw bila cɛgɔnɛya la dɛ n'i ma se ka min kɛ yanni bi kɔni cɛ jɔnko ala i b'a laminɛ an bɛ taa mairie wɛrɛ la sigida 3nan mairie n'o ye commune 3 mairie ba ye i b'a ye k'a fɔ o kɛ n'o ye baarakɛla ninnu kɔni kɛ ma ka ŋɛɲɛ ɲimi maa min kama o ye u yɛrɛ ka ɲɛmaaba ye ni o ye madame le maire ye n'i y'a ka kɔrɔfɔ u lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni bɛ a nɔfɛ wa n'i y'a ka taabolo fana lajɛ min ye sénégalais ninnu ye sigida 3nan mairie kɔnɔna olu kɔni y'a jira k'a fɔ madame le maire a kɔni kɛn bɛ ka hakilina minnu ta ka ɲɛsin olu ma na jɛ n'a ye bi o tɛ jɛ n'a ye sini wa mɛnna olu kɛn bɛ ka laɲiniba caman kɔni kɛ gafe k'o ta k'o d'a ma min kɔni bɛ taa fɔ sigiyɔrɔma 15 la a fɔlɔfɔlɔ u ka kuma lasela ka kɔrɔfɔla n'o ye Boubacar Sy ye fulakɛ ko min ye olu ye fɛn min laɲini ka ɲɛsin u ka maire ba ma o de ye a ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ joona waasa min ye olu ka baarakɛ yɔrɔ ye u ka se k'u ka baara kɛ hakilisigi ani damu kɔnɔna na ko n'i y'u ka mairie yɛrɛ kɔnɔna ta ka lajɛ mairie ba fara mairie ncinin wɛrɛ minnu n'olu bɛ sigida 3nan kɔnɔna na min ye baarakɛminɛ ye o ntanya bɛɛ wa min ye bureau ko ye o ntanya bɛɛ ka taa sɔrɔ la maa dɔw bɛ yen olu kɔni olu tɛgɛ bɔla baara la a bɛ i n'a fɔ u taara retraite la nka u ka bureau da sɔgɔmɛ ka bila ko madame le maire a bɛ k'o kɛ kun min kama olu tɛ o dɔn ka bureau da sɔgɔ k'a sɔrɔ bureau ko bɛ maaw na minnu taara retraite olu de ka bureau da sɔgɔlen olu de ka bureau da sɔgɔlen a yɛrɛ de mago bɛ bureau in na ayiwa min ye madame le maire ye n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye commune 3 o maire ba don jɔnko ala min ye nin sénégalais ninnu ye olu ka kununko lajɛrɛ sɛbɛ u y'u da don nin kɔrɔfɔ caman na nin kɔrɔfɔ i n'a fɔ n yɛrɛ bɔla ka min dɔ f'i ye sisan n'o de ye bureau ko danya bɛ yen maaninfinw ka bureau sɔrɔ ka don ka sigi k'u ka baaraw ni ka o bolo da o fana bɔlen min ye saaleminɛnaw ye walima taxi minɛnaw minnu bɛ munumunu salo kɛ butigitigiw da la walima an ka sugubulon kɔnɔna na a fɔra k'a ka bolimafɛn dɔ ɲini ka di a ma fɔ a ka bolimafɛn kura sa koyi a ka bolimafɛn dɔ ɲini ka di olu ma min bɛ se k'u bɔ mairie kɔnɔ ni ka se n'u ye u seyɔrɔw la u ka taa taxiw ni salonw fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye mairie ka kunnawolo de bɛ o la a ma se ka o fana kɛ n'o fana bɔla yen min ye carburant ko ye bolimafɛn o ma sɔrɔ yalima carburant de bɛ na sɔrɔ wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ o fana bɔlen koyi a jirala fana k'a fɔ maa dɔw bɛ yen a kɛn bɛ k'olu kɔni affecté n'o de ye k'u ta k'u bila poste dɔw la k'a sɔrɔla u ka kalan ɲɛsin tɛ o ma o profil tɛ u la wa ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan nin bɛ fɛn min kofɔ n'o de ye madame le maire n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye sigida 3nan mairie ba o kɔnɔna na a bɛ ala ka baara min kɛ nin baara bɛɛ lajɛlen de kɔni b'a la ka kɛ dibila baara ye i b'a fɔ baara in a ɲɛdɔn de t'a la wa maa tɛ o sugu dɔn n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ maa minnu bɛ munumunu salo kɛ n'o ye saaleminɛna ninnu ye olu bɛ sara n'i nana ni wari hakɛ min ye o pourcentage de bɛ ta ka d'i ma kɔsada in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔw kɔni olu taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la a jirala k'a fɔ ko maa dɔw fana ka ta k'u bila sira jɛlen kan n'o de ye recrutement normal ye waasa o hakili ka se ka sigi sarako yanfan n'o fana bɔla yen maa minnu fana bɛ yen n'olu tɛgɛ bɛ ca la sigida 3nan mairie kɔnɔna na olu bɛ se ka INPS ka t'u cogoya sɛbɛn yen wa tɛ assurance maladie obligatoire fana ka di u ma n'o tɛ i bɛ baara la e garantie tɛ min ye tigɛnkan ye o t'i bolo k'a fɔ donna nataw la e kan ka taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la k'i jigi da fɛn dɔ kan a n'a fɔra ko o taabolo ninnu o bɛɛ lajɛlen kɔni don bɛ ngalama na sigida 3nan mairie ba kɔnɔna na maire ba fɛ n'o ye madame Jire Mariam Diallo ye k'a ka jisumani kɛ a koliji la n'o tɛ min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye nin tile 3 baara bila kɔfɛ ko yalima k'a bɛna taa wolo mun na min ye sɛbɛn min y'a salo ka bɔ lɛnɛbana kɔnɔna na Falen Kulubali a ka fasiri n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle horizon ni safinɛ mina cira 2 ye olu ka foyi t'a fɛ a siga tɛ ko a ba yɛrɛ tɛ ko siga t'o la Boubacar i k'a dɔn an ka to sira tɔ guwan an baarakɛɲɔgɔn n'an dɔgɔnin min bɛ yen Burama Ture ka fatulen hali bi i k'a dɔn a tɔ bɛ sen na Boubacar i k'a dɔn ko ɲɛsɔrɔlen tɛ yalima ko yɛrɛ bara ka wuli a ko la ka se k'a ɲɛdɔn wa ɲininkali tomi bɛɛ nka kɔsa in na tubabuw ka tribunal min n'o bi parikaw fɛ yen Boubacar i k'a dɔn u ye wulikajɔ min kɛ
a bɛ n'a fɔ ko nin bɛna ni kurafiyɛ affaire la ka sababu kɛ mun ye i k'a dɔn tubabu journaliste dɔ bɛ yen i k'a dɔn Reporters sans frontières o maa don Arnaud Froger i k'a dɔn Karimu Keita min ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye Boubacar i k'a dɔn ale de taara jalaki sɛbɛn don Faransikaw fɛ yen i k'a dɔn ka ɲɛsin tubabu journaliste ma min ye Arnaud Froger a ko Arnaud Froger kɛn bɛ to a tiɲɛ kaba ye a bara ka nkalon da ale la min ni tiɲɛ tɛ kelen ye a bɛ ni ka san caman bɔ ni jɛ in kɔni bara k'ale dodɔli ma ni ka nkalon ni namara ta k'a da la o yɛrɛ kɛra sababu ye waati la wa Faransikaw ka kiiri bulon o kun ka Alain Région minɛ Boubacar ka se k'a ɲininka dalakan na ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ɲɛdɔn sariyaw ni ɲininkaliw ani ko dɔnni na an bɛ donni minɛ ko bi i k'a dɔn tubabu journaliste in kɔni sariyatigiw y'a jira k'a fɔ min ye plainte in kɔni ye nafa t'a la a tɛ taa yɔrɔ jan k'a sababu kɛ dalilu jɔnjɔn ani hakilina minnu fɔra jalaki sɛbɛnw kɔnɔ u dafan dɛ o tuma Arnaud Froger a ka taa n k'i ɲininka a ka baara la Boubacar nin bɛna dɔ fara ko kan jango min ye Burama ye Burama i k'a dɔn a minɛni fo ka taa se a saya ma Boubacar maa bɛ se k'o fɔ sabula maa tɛ se ka tunu pelinke tewu i kunnafoni ma dɔn a wa taamasiyɛn ma ye la nin zanadamadenw in kɔ min kɔni bɛ fɔ k'a jɛya o de ye Burama kɔni u y'a fa de u y'a fa Boubacar faalen kɔni a ju bɔra jɔnni na sɛbɛnnikɛla ko kunnafoni di sɛbɛn caman bɛɛ minnu kɔni ye kuma in fɔ sabula san 7 Burama Ture tununnen don Boubacar k'a dɔn a yeliko kuma tɛ fɔ denmisɛn min kun do fana a kun bɛ sɛbɛnni de kɛ kunnafonidi sɛbɛn min b'an fɛ yan n'o k'a ma le Sphinx Boubacar sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min kɔni ye janvier kalo dɔ tile 29 ye sufɛla 2016 Bamakɔkaw fɛ yen Burama kɔni sina ka tunun tɛ i ko to bɛna nugu la a ɲinina fa bɛɛ lajɛlen na sani dugusɛ san ani dugumana na Boubacar i ye a ma se ka ye sɛbɛnnikɛla ko nka n'i ye ko ta k'u lajɛ faamuyali bɛ na sabula yanni a minɛni waati cɛ i k'a dɔn a kun bɛ sɛgɛsɛgɛli kan k'a kɛ sabula dossier dɔ kun b'a bolo Boubacar min bɛ ta ka ɲɛsin Karimu Keita ma a don Karimu Keita i k'a dɔn fangaba b'a la seba b'a ye maa min bɛ masaya la o denkɛ don o tɛmɛnen kɔfɛ an ka jamana bulonba sɔrɔdasiw ka koɲɛ kun b'a bolo Boubacar k'a dɔn a bɛ se fɛn caman na wa dalu caman kun b'a bolo Boubacar yalima min ni min bɛ fɔ ani min bɛ lakali Karimu kɔni degunna sabula a y'a dɔn Burama Ture o bi fɛn min ka k'a sɛgɛsɛgɛ a b'ale kunga yan nin ko in ka bɔ kɛnɛ ma an ka fɛɛrɛ kɛ a da ka tugu yanni diɲɛ wuli cɛ a kana se ka fɛn fɔ maa ye yalima o ko de kɛra wa Boubacar k'a dɔn kunnafoni fɔlɔ ani sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ olu kɔni b'a jira k'a fɔ Burama Ture sabula maa caman y'a jira hali dɔw bɛ yen minnu kɛra sɛɛrɛ ye minnu y'a ka tununi da i k'a dɔn ayiwa sɔrɔdasiw dɔw kunna k'a fɔ olu de y'a minɛ ka taa n'a ye a wa sécurité d'état la Boubacar a taali sécurité d'état la ka taa bagabaga a bɛ se ka kɛ babali senfɛ a ma ko a ni na a tora a la Boubacar i k'a dɔn n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra maa bolo o fana kuma ɲɛfɔli kɛnɛ ma o bɛ gɛlɛya o kuma u ye su in da garagara la dibi la ka sin ka taa su don k'a kɛnɛ fa tununa sɛgɛsɛgɛliw kɛra Boubacar sɛgɛsɛgɛli kun fɔlɔ minnu kɛra a tun bɛ gendarme minnu bolo olu kɔni y'a jira k'a fɔ a bɛ n'a fɔ Burama tununa a yɛrɛ de ye a yɛrɛ de wulila ka sin ka tununa a yɛrɛ ka t'i yɛrɛ dogo Boubacar o kɛ man di maa min ye kabilatigi ye maa min muso i k'a dɔn muso dilen don a ma o ka wuli ka tunu suko ni dugusɛjɛ cɛ faama minɛ a kunkolo ma tiɲɛ Boubacar k'a dɔn sɛgɛsɛgɛlikɛla caman y'a jira k'a fɔ o ye nkalon ye a tun bɛ baara kɛ min bolo Darama ni ayiwa Daramɛ Adama Daramɛ an kɔrɔkɛ ba ale yɛrɛ kunnafoni di sɛbɛn ɲɛmaa ye Bamakɔ ale kɔni y'a seko bɛɛ lajɛlen kɛ kunnafoniw donni la Boubacar a ma ɲɛ min kɔ ale yɛrɛ jamana in bila Boubacar hali bi n'a ka bɛ ale b'o taama se fɛ min kɔni ye nin ko in ye Boubacar k'a dɔn a kɔlɔlɔ wulilen bɛ bi sabula Karimu n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ denkɛ ye n'o ye Kaco ye a yɛrɛ fana gɛlɛya b'a ni jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ sabula i k'a dɔn sariyatigiw y'a ɲini waati jan a kɔni ka n'a ka ɲininka ka se k'a sɛgɛsɛgɛ a n'a k'a yɛrɛ sɔminen don k'a fɔ fɛn dɔw bɛ olu dafalen tɛ o tuma a k'i yɔrɔ janya jamana in na Boubacar o nana dɔ fara ko kan a bɛ siɲɛ 4 bɔ Boubacar k'a dɔn jamana sariyasunba o ye wulikajɔ kɛ sabula a don i k'a dɔn ayiwa min kɔni ye sécurité d'état ye sɔrɔdasi minnu kun bɛ yen
Bɔgasiriki ayiwa ni sɔmingelen don k'a fɔ olu de kamalen minɛ k'a bugɔ fo ka taa ni kɛnɛ karaba Bɔgasiriki olu sɔrɔsiw a caman bɛ yen minnu kɔni ma gɛlɛya sɔrɔ fo bi sabula a dɔw minnu do a fɔra dɔw yɛrɛ kɛra jalatigi ye dɔw yɛrɛ yɛlɛla sanfɛ Bɔgasiriki k'a dɔn a ko cayara maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin bɛɛ kun ye jumɛn ye Bɔgasiriki yalima jɔnni de bɛ Burama Ture fabaw jɔnni de b'o olu kan k'u kɔlɔsi jɔnni b'u ni sanjɛ o ɲininkali bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛ dɔ bɛ yen o to a bɛ fɔ Colonel Seku Umaru Njayi Bɔgasiriki k'a dɔn maa fa tɔgɔ man di a ko Colonel Seku Umaru Njayi min bi fɔ i k'a dɔn o don min ye service de renseignement ye o ɲɛmaa don Bɔgasiriki wa ko in bɛ kɛ kuma min a donnama in kama a ma se ka kɛ ka dogo o la abada Bɔgasiriki hali kunnafoniw dili ni tɔgɔw fɔra sɔrɔsi cɛ 4 kɔni b'a la minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ministère de la défense ancien combattant la Bɔgasiriki k'a dɔn minnu kɔni to a fɔlen don nka hali bi n'a ka bin sariyatigiw ma yamaruya de sɔrɔ k'u wele ka t'u ɲininka wa yalima dalu jɔnjɔn yɛrɛ de ma sɔrɔ wa a ko balani bɛ yɔrɔ jumɛn yalima joli de bara ka ayiwa u kɔlɔsi maa kana se ka s'u ma o ɲininkali tun bɛɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura Bɔgabɛri Sidiki n bala cogo bɛ di karamɔgɔ Daba Tunkara Cɛlagari data kunna n'o tɛ a ye fɛn caman ye a y'o ye dara n ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indicateur du renouveau a bolo tɛmɛna a kɛrɛfɛ o i m'a daminɛ bolo caman tɛmɛna o kɛrɛfɛ i m'a daminɛ ayiwa sa furu la Naam. Ni yente ka to ni sɛbɛn bɔ sɛbɛn min ka ma ko l'indicateur du renouveau Y Dumbuya Yaku ni y'a ka fasiri ye Yaku ko min ye anw ka AES passeport ye dɛ e ko siniwaw ka ambassade min n'o b'an ka jamana kɔnɔna na o banna na koyi a tɛ k'u la wallahi a tɛ k'u la ni siraw y'o kaana an na fɛnkɛ ɔna u sigilen tɛ ni min kɔri mun kɛra min ye AES passeport ye passeport kura ni min dilanna anw ka jamana saba olu ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na n'i y'a ta k'a lajɛ faso Maliba o passeport donc ala ni gɛlɛya bɛ anw ka commerçants dala bi gɛlɛya bɛ u dala ka sabu kɛ AES o passeport ko ye i b'a ye k'a fɔ ambassade dɔ o delila ka banna o wa o kɔrɔfɔ dɔgɔkunjan tɛmɛnlenw na an y'o sarada yan i b'a ye k'a fɔ min y'anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko o lakanali baaraw ma n'o ye ministre de la sécurité intérieure de la protection civile ye min ye général Dawudu ye ale kɔni bɔla ni ka kɔrɔfɔ caman sarada a hakilina nɔfɛ a y'a jira k'a fɔ nin passeport min n'i y'a ta k'a lajɛ jɔnko ala a bɛ makaama bɛɛ lajɛlen dafa wa min ye kabi anw bɔla CEDEAO o kɔnɔna na n'an bɔra a ka tɔndenya la kabi janvier kalo tile 29 tɛmɛlen san 2025 i b'a ye k'a fɔ min ye anw ka nin passeport kurakurani ye a sigila sen kan ko nka ka kɔ o ɲɛ i b'a ye k'a fɔ janvier kalo tile 22 labɛnw ani hakilinaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan min ye OACI ye n'o ye organisation de l'aviation civile internationale ye olu ka taa se min ye lasigidenso minnu n'olu bɛ jamana kɔnɔna na yan a n'anw yɛrɛ ka lasigidenso minnu n'olu bɛ jamana kɔkɔnɔna na diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye ni AES passeport a spécimen n'o ye a ladege ye ka a ci u bɛɛ ma waasa u ka bɔ a kalama k'a fɔ anw ka nin passeport kura in nin de bɛna bila sen kan wa baara de bɛna kɛ ni nin ye min ye fasirikɛbaa ka fɔ n'o ye Y Dumbuya ye l'indicateur du renouveau kɔnɔna na a ko kɔsada in na min ye siniwaw ka lasigidenso min bɛ anw ka jamana kɔnɔna na yan o kɔni banna ka visa di anw ka jagokɛlaw ka jɛkuluba maa dɔw ma n'o ye association des commerçants et voyageurs du Mali ye et de la diaspora n'an k'a ma ko ACOF Maja o ɲɛma ale kɔni kɔrɔ ko in kɛlen a ma bɛn a dusu ma a tɔgɔ ACOF Maja yɛlɛ kun ye mun ye association des commerçants voyageurs du Mali et de la diaspora Akoma tɛ sa ACOF Maja ayiwa naam awɔ a sɛbɛnlen tɛ nin ye ne ka création tɛ o tɔgɔ in fɔcogo yɛrɛ de ye n kamana gansan o de y'a to n y'a fɛsɛ fɔlɔ ka sɔrɔ k'a bakurunba f'i ɲɛna ayiwa naam n'i y'a ta k'a lajɛ association in a ɲɛma n'o ye a président ye Ibrahim Mayiga nin kɔrɔfɔ bɔ ka bin a wulila bawo ale ka baara ye o ye an ka commerçant minnu n'olu bɛ bɔ jamana kɔnɔ ni ka taa jamana kɔkan na jago o sira fɛ ka taa fɛnw san ye ka don n'a ye jamana kɔnɔ ale ka nin jɛkulu ka baara ɲɛsin bɛ o ma wa ni o dɔ ye degun sɔrɔ a bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ lajɛlen sabati waasa u dusukun bɛ se ka lafiya cogo min na u
ka se k'o ka sɛbɛnfuraw sɔrɔ hakilisigi kɔnɔna na a ka baara bɛn bɛ o ma a kɛ ka nin kunnafoni sɔrɔ a ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin anw ka jagokɛlaw ka soba ma n'o ye chambre de commerce d'insurgie Mali ye a ma dan o ma min ye anw ka minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ faso Maliba ni jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma n'o ye ministère des affaires étrangères la coopération internationale ye a ye wulila ka se olu fana ma o bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ min ye AES passeport ye makaama bɛɛ lajɛlen dafan bɛ a la min ye passeport ye a jabajɛmɛ bi wa hakika fana don nka k'u t'a dɔn kun kelen jumɛn kama min kɔni n'o ye lasigidensow ye n'u b'a la ka nin taabolo ta ni ka ɲɛsin jamanadenw ma ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ Y Doumbouya ka fɔ la a ko ministre de la sécurité intérieure de la protection civile waati dɔw la ale kɛlen kɔ ka kɔrɔfɔw ni ɲɛfɔliw ta ka ɲɛsin jamanadenw ma a y'a jira k'a fɔ ko baaramisɛn dɔw tun bɛ sen na n'o bɛ intérêt action don o kofɔ n'o baaraw n'olu bɛɛ lajɛlen kuncɛ la n'o bɛna kɛ sababu ye passeport a ka kanhɔrɔyali a n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli ka se k'o bɛɛ lajɛlen ni ka o di a ma ko yalima o baara ninnu de ma se ka se a hakɛ la wa ɲininkali kɔni bɔn bɛ ka kɛ nin ko sɛbɛn mina y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ Y Doumbouya a ka fasiri don Wagatigi n bɛ bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u kama la rédaction du Mali a bolo ko siɲɛ 50 ani siɲɛ 7 Wagatigi doit girinna ye tiɲɛ ye nka n ti jɔ ni n ba ka waranda kɔrɔla cɛ walifɛn b'i bolo i ye walifɛn dɔ ta Wagatigi k'a dɔn Mali i k'a dɔn aéroport directeur ba min ye colonel Kwale Lasina Togola Wagatigi k'a dɔn a welelen kun bɛ jamana 3 min n'u jɔlen bɛ ko la n'o ye AES ye u ka aéroport pankurutigi kɛnɛ fɛn o fɛn bɛ yen u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye hakilinaw u k'a da jira ɲɔgɔn na min bɛ se k'a to taafaw ni nafaw jango lakana ani minɛn kelen ani taafa kelen ka se ka dɔn Wagatigi o bɛ kɛ sababu ye lakana ka se ka sabati aéroport du Mali doit kun dɛmɛni a ɲɛmaaba Lasina Kwale Wagatigi i k'a dɔn ani Burkina ta Niger ta ninnu bɛɛ lajɛlen sigira ka ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn ye senfɛ Wagatigi aéroport international du Mali Niger Burkina Faso Wagatigi ɲɛma damanda de kun don kɔma ten sɛbɛnnikɛla ko min ye aéroport international Jori Hamani o de ye Niger ta ye u yaalala ka yen lajɛ k'a fa bɛɛ lajɛlen lajɛ Wagatigi k'i k'a dɔn kɔrɔfɔ taara ka di i k'a dɔn anw ka colonel Lasina Togola ma bamankɛ ko a ko jɔnkala u ye aéroport in lajɛ tiɲɛ don min ye aéroport du Mali Modibo Keita a ko n'i y'o fana ta k'a lajɛ a taabolo ni nafaw man jan ɲɔgɔn na Wagatigi nka min kɔni selen don sa o de ye hakilinaw ka fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ kelen ye ni Mali bɛ minɛn min sa Niger ni Burkina ka bɔ o kalama n'u bɛ dabali min tigɛ u 3 ka bɔ a kalama a bɛ kɛ sababu ye lakana yɛrɛ ka se ka sabati cogo min na Wagatigi nka o t'a gɛlɛma ye gɛlɛma yɛrɛ ye min ye Lasina Kwale ka fɔ la Wagatigi o de ye avion bi ye o ka se ka jigin waasa u ka dugudenw ani jamanadenw u bɛ taama ni ka taa bɔ ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛyaba ye a ko sabula n'i ye dugumasiraw ta Wagatigi i b'a ye k'a fɔ sira caman bɛ o gɛlɛyara o taama ma nɔgɔn bilen jango gɛlɛya min bɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Wagatigi n'a kɛra pankuruko ye o de nafa ka bon o k'i bɔ a la u bɛɛ bɛ jɛ ni ka taji min kɛ avion kɔnɔ n'a bɛ pan u k'o de ma fuel a k'o fana sɔrɔli Wagatigi u k'an ka jɛ ka kuma a bɛ sɔrɔ nɔgɔya la cogo min jamana 3 in ye Wagatigi k'a dɔn ayiwa min y'a donni ye ka na nin jamana ninnu kɔnɔ i k'a dɔn u ka avion baw ɲini minnu bɛ se k'a donni sanfɛla la ka sin ka pan ka na jigin ten canja la Lasina Togola i k'a dɔn colonel Kwale Wagatigi bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ Bilhak a bɔra ka hakilina minnu fɔ i y'a dɔn ale yɛrɛ bɛ avion de boli avion belebelebaden n'i y'a ye o kɔnɔ k'o dasi wa n'a ye fɛɛrɛ minɛ sanfɛ fo poussière bɛ wuli Tunkara anba yafa ma sanfɛla ni gɔn ma wuli Lasinɛ sabali sa e tɛ colonel in dɔn nin si t'i gɛrɛ ka ye mini transition na wari tɛ ka di jeliw wa kana to an ka fɛnw ma dɛ n'u ti jeliw sɔn o kuma u kana jeli sɔn a banna n ye n da fɔ dɔ fara a kan ne tɛ e m'a a kun fɔlɔ fɔ sisan jeliya kɔnɔ n'u ti jeli sɔn u kana jeli sɔn jeli sɔn wari t'u bolo kana siga n ye den min wolo n da kɔni y'o ye jɔnni Jaw cɛni Jaw kɔni e b'a kun e kɔni bɛ taa fa bɛɛ cɛni y'an kɛ ka ɲɔgɔn ye Segu o denkɛ ye Maliki
Maliki ye cɛkɔrɔba to Amadi Maliki Jaw Segu Maliki Jaw Segu a kelen de kun bi cɛɲɛ ni bɛlɛ duni ni ko Maliki Jaw dɔrɔn Segu a dɔnni a tɔgɔ dalen don an ka cɛkɔrɔba de la o kɔni ye n den y'o kɔni wolo ni mo wari di yan ni n'a tɔw ta fɛn tɛ yen a tɛ o fɔ ye a ko daba cɛ taa gɛrɛ IBK la sa anw ye sɔrɔsi ye sɔrɔsi ka wari tɛ ne ko e kɔni ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la rédaction du Mali kɔnɔ jamana denw ka bataki karamɔgɔ Daba Tunkara la rédaction du Mali an bɛ u fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko soir de Bamako soir de Bamako n'i y'a ta k'a lajɛ maanifin n'i yera sira min kan o kɔni i bɛ fo ni o taabolo de ye n'i y'a sɛbɛkɔrɔ lajɛ nin bɛna kɛ lajɛrɛ ye nin bɛna kɛ a tako duurunan ye n'an ko a ma ko conférence nationale sur la protection sociale n'i y'a kɛnɛ lajɛ kununko a kun kɛn bɛ kɛnɛ dawulaman ye anw ka dunanjigiso min n'o ye hôtel Salamu ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna yen de kɛnɛ ɲɛmaya kun t'an bɛ ka di madame médecin colonel Asaba Jalo Touré ma ministre de la santé du développement social n'i y'a lajɛ a ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a ye jigisigi kuma caman fɔ a ye tali kɛ fɛn min na o de ye ko bonyamasegin ka ta ka ɲɛsin maa welelenw ma minnu nana nin lajɛrɛba duurunan a kɛnɛ kan n'o ye conférence nationale sur la protection sociale ye a y'a jira fana a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ hakilina ninnu b'a la ka bila minɛn dɔ kɔnɔna na minɛn min kɔni ni a hakilina ta an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ a n'an dɛmɛbaaw fɛ n'a kɔni a ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye yanni san 2063 cɛ min ye hakilina belebele ye bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛli sɔrɔ k'i to i sigiyɔrɔ la o kɔni o ka se ka kɛ lafiyada ye ka ɲɛsin jamanaden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka ja kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mali den bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛnɛya furakɛliko ɲuman sɔrɔ ka kɛnɛya k'o ji di an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ala ni nin hakilina in a bɛna sankɔrɔ ta ni k'a sana yɛlɛ cogo min na n'o tɛmɛna ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ min ye halisa minisiri ka kɔrɔfɔ ye a y'a jira k'a fɔ hakilina dɔw kɔni o kun t'an bɛ diɲɛ selina ni tɔnba min n'a ka baara ɲɛsin bɛ baarakow ma diɲɛ kɔnɔna na n'o ye organisation internationale du travail ye o kɔni ye laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma o de ye maa o maa bɛ yen k'e de ye bolola baarakɛla ye e tɛgɛ tɛ foroba ca la n'o ye faso ta ye k'i ye kɛnyɛrɛ ye i kɛra sa i bɛ baara o baara la sa ni kɛnyɛrɛ baara don o baara ninnu sɛbɛnfura dɔw ka se ka sigi sen kan k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛbaaw ni ka u yamaruya o ka se ka furakɛliko ɲuman sɔrɔ n'o fana bɔla yen min ye kɛnɛya ye a ka se ka an ka jamanadenw sɔrɔ hali n'u u mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ fo ka taa se bugudaw ni togodaw ma ni nin bɛɛ lajɛlen bɔla yen i b'a ye fana k'a bɛ kɛ sabu ye ni jamana min n'a kɛnɛya ko jidi la i b'a ye k'a fɔ ɲɛtaakun o bɛ sabati wa n'o fana bɔla yen i b'a ye fana k'a fɔ min ye nin hakilina ye a bɛ fɛn min nɔfɛ o de ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se k'u yɛrɛ furakɛ sɔngɔ nɔgɔman na ka min ye jamana ka dɛmɛ ye k'o fara a kan fana min y'an dɛmɛbaaw ye n'o dɔ bɛ tali kɛ UNICEF la ka taa se PAM ma fo ka taa se PNUD ani FAO ma ninnu bɛɛ lajɛlen fo la kɛnɛ kɔnɔna na ka sabu kɛ u ka wulikajɔ an'u ye dɛmɛ min ta ka ɲɛsin anw ka faso Maliba ma wa n'i ye nin lajɛ duurunan ni k'a ta k'a lajɛ a bɛ taa kuncɛ fɛn min na o de ye hakilinaw ye hakilina minnu ni a bɛɛ lajɛlen n'a donna bala anw ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka se ka furakɛli ɲɛnama sɔrɔ n bɛ wari bɛ n bolo wali wari tɛ n bolo n bɛ faama jɔyɔrɔ la walima n bɛ fantan jɔyɔrɔ la bɛɛ lajɛlen ka furakɛ bili bawo min ye kɛnɛya ye k'o de bɛ kɛ sababu ye ka jamana ni k'a ka ko caman bɛ yen ni k'a sinsin nin ye n ko sɛbɛn na y'a salo ka bɔ essor de Bamako kɔnɔ Abdramane Traoré a ka fasiri don Balasiriki k'a dɔn fundɔni bɔlen don an bɛ sɔrɔ ka segin ka na donc ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau kangarima kan min n'o ta la mɛnna ka gouverneur fɛ ka ɲɛsin lakɔli karamɔgɔw ma minnu kɔni b'an bɛ u ka baarakɛ yɔrɔw la a bɛ waati jan bɔ wa kangarima kan in bɛ fɛn min fɔ o ye o de ye mars kalo nata tile 3 san 2025 7h30 n'o ma min kɔni sɔrɔ lakɔliso ninnu kɔnɔna na e ni ɲagili min ka kan o bɛ ta ka ɲɛsin ma kɔrɔfɔ ye n bɛ ka na o e kɔrɔtɔ mɛ ma min ye syndicat ye o fana o sɛbɛnkɔrɔ kuma na o ye gouverneur jaabi min ye syndicat ye n'o ye nin lakɔlimɛtiriw ka lafasali tɔnjɛkuluw ye olu kɔni y'a jira sa ka bɔ kabi san 2012 gɛlɛya in a bɛ jamana camancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la k'a minɛ o waati ka na se bi ma i b'a ye k'a fɔ ko min ye olu yɛrɛ maa mago bɛ se fɛn minnu ma o fɛn damadɔ bɛ yen o cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ko o datugu la min ye service financiers ye ka taa se trésoriers ni budget
denw ma ko bɛɛ lajɛlen datugulen bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlu na ka kɛrɛnkɛrɛnyala min ye Menakata ye ko maaw u ma segin ka taa ko ni dun ye lakɔli karamɔgɔ bila ka taa ye a ka sarako a n'a ka musaka misɛnko o bɛɛ lajɛlen k'o bɛ latɛmɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu de fɛ ko munna k'u bɛ olu ye ka bagoma k'u bɛ Ala bolo k'a fɔ k'olu ka taa walanda di lakɔlidenw ma kalanbulon ninnu kɔnɔna na Menaka ka taa sɔrɔla olu ma mako bɛ se cakɛda bolo fara minnu fana ma jamana tɔ la k'u kɛn ta ka o maaw wele u ka segin n'i ye nin kɔrɔfɔli lajɛ maa min ye nin kɔrɔfɔ ni ka a kɔkɔrɔma don o de ye Abu Zeydi Ture ye o fana ka kɔrɔfɔ ka se ka o fana sɛbɛntiya tuguni min ye Ousmane Alimoudou ye ale fana kumana syndicat des anciens signataires du 15 octobre 2021 i b'a ye k'a fɔ o bolofara min n'o bɛ Menaka olu kɔni y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ sa k'a jira k'a fɔ min ye Kidal a fɛ Menaka gouverneur ye k'a ye kɔrɔfɔ min bɔ ka bɛn ko wa k'aw fana b'a ɲini a fɛ olu ma mago bɛ se service da minnu ma jamana taw u ka o bolofara maaw bɛɛ lajɛlen wele ni ka taa n'u ye Menaka maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima lakɔli karamɔgɔ ninnu o bolomada bɛ mun kan de ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye fasorikɛla ye n'o o ye ayiwa min an bɛ tila k'a to a ɲini ni a ɲini tile k'a ɲini o ti ban o fasorikɛla n'o o ye studio Tamani ye min ye indicateur du renouveau olu y'a sɔrɔ o studio Tamani de fɛ olu kɔni kɛn bɛ k'a jira sa k'a fɔ ni maa kofɔlen ninnu n'u ma taa u ka poste la yanni mars kalo nata tile 3 cɛ san 2025 ko yalima u bɛna to u cogo la wa min ye colonel major ye n'o ye Menaka gouverneur ye maa don n'a ye kuma min fɔ a tɛ a kumakan fɔ ka tila k'a cɛ koyi ni lakɔli karamɔgɔ ninnu n'u ma se u ka poste d'affectation ninnu na ko yalima k'a tɛna kɛ gɛlɛya ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin ko ye sɛbɛn min na y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ u fana y'a sɔrɔ studio Tamani n bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma la rédaction du Mali a bolo ko siɲɛ 50 ani siɲɛ 7 maa min ye nin sɛbɛn o to a jɛlen don o to a de ko Adama Berté Adama ko ne t'a tɔgɔ a nɔgɔlen don e tɛ ma se ka ye o Adama Berté waati t'o la tɔgɔ tɛ tun ne yɛrɛ fana o fana ye tiɲɛ Adama Berté ko a bɛrɛta Boubacar k'i k'a dɔn di kuma folo fɛ fo a k'i k'a lamini i bɛ sɔrɔ ka muru kɛ k'a tigɛ i bɛ sɔrɔ ka muru kɛ k'a tigɛ o y'i salen ye Boubacar k'i k'a dɔn an ka taa Boubacar so taraka nin kuma in bɛ taa ka segin bi sen na a bi waati jan bɔ Boubacar Sotraka SA essence feere yɔrɔ don station caman de b'u bolo Boubacar k'a dɔn dɔgɔkun dɛmɛnen sɛbɛnnikɛla ko olu kumana i k'a dɔn nka hali bi n'a ka bon u bi taa ka segin kuma in kan n'a sɔrɔla Sotraka min filɛ Zerni na Boubacar k'a dɔn n'a tigi n'a sɔrɔla a bi jamana in kɔnɔ n'a ma wuli ka jɔ kɛ a ka station laban o laban a mago sata don maa si tɛ essence sa a ka station na ka sababu kɛ mun ye Boubacar k'a dɔn a ka station i k'a dɔn ayiwa n y'a f'i ye cogo min dɔ bɛ Banankabugu rond-point in na ani direction nationale administration ayiwa goudron ba da la 1008 logement i k'a dɔn o fanfɛla la Boubacar k'a dɔn ɲuman tɛ wuluden na sɛɛrɛw ani minnu kɔni a kɛra minnu na olu da de ye kuma in fɔ an bɛ donni minɛ ko bi e k'u ma taa ayiwa sariyatigiw yɛrɛ fɛ yen wa sabula nin kamalennin ko n'i ye essence sa 4,000 min bi to i ka mobili kɔnɔ 3,000 o tuma 1,000 don u b'o kɛ cogo di Boubacar k'i k'a don u b'o de kɛ fiɲɛ ye ɔ essence tɛna dɛ u bi fiɲɛ de suru i ka ayiwa réservoir kɔnɔ Boubacar i y'a dɔn sɔnni kɛnɛ kan garaba y'o ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kamalennin MK i k'a dɔn o de nana wulikajɔ boloda sabula a cira a ka taa taji san a filɛ ka taa essence san k'a bɛna a kɛ groupe la Boubacar k'a dɔn ayiwa dalasi 3,000 o essence k'a k'o de san 2,000 k'a k'o de san Boubacar 2,000 essence a da kɛ a b'a tugu ka groupe wuli ka waati min kɛ nin zanin a m'a kɛ wa essence de bɛ réservoir la i bɛ hakɛ min don a la egi bɛ t'i da yɔrɔ min na n'i nana dɔ kɔnɔ n'a ma yen sɔrɔ u b'a jira k'a fɔ namara kɛla Boubacar ka da mun kan a ko o don yɛrɛ fana ale taalen dɛ k'u ye essence d'ale ma bidon na ale ko ko mun na ka pompe to yen ko pompiste ko ayi ɲaama ko ye dɔ de nana essence ko an k'a kɛ bidon na a taara a ma na walasa an ka compte kana kɛ majɛ ye ɔ i bi ɲaama de ko ye a dafalen don foyi t'a jɛ ale ko ayiwa n'o dama don o ti baasi ye ale y'o essence minɛ ka t'o kɛ i k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ majɛ nana ten ale ye guruputigi wele k'a f'o ye
yɔrɔ bɛɛ o fana ye i k'a dɔn kamalen tɛgɛ minɛ u y'u kun da station kan Bougazelli u taalen station na u ye ɲininkali kɛ Bougazelli k'a dɔn ayiwa kamalen gwale dɔ bɛ yen min bɛ i n'a fɔ kɔlɔsilikɛla n'o t'i ɲini k'ale bugɔ Bougazelli i k'a dɔn n nana essence san a kan k'a feere ma pompe de la nka a ko n k'a ta bidon na n y'o minɛ n taara n'a ye k'a k'a kɔnɔ i k'a dɔn a ma ɲɛ o tuma a ko dun bɛ cogo di Bougazelli k'a dɔn pompisi min y'a kɛ u y'o ɲininka sabula maa fila bɛ yen kelen dɔ ko tiɲɛ don dɛ ne nana nin dɛmɛ Bougazelli k'a dɔn kuma si kelen si ma sɔrɔ u da k'olu k'a la k'a dama i b'a dɔn k'a fɔ u bɛ namara la sɛbɛnnikɛla ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na min kɔni ye station yɛrɛ ɲɛmaa ye n'o ye gérant ye u taara o fɛ o ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ nin ɲɔgɔnna kuma ka fɔ yan koyi ko sabula min kɔni nin ko in ye k'u cɔ ale bɛ bɛɛ wele u ka sɔrɔ ka ko ɲɛɲini sɛbɛnnikɛla ko minnu kɔni taara essence san olu y'a jira k'a fɔ u tɛna u bɛɛ makɔnɔ o tuma ninnu mɛnnen bɛ sɔnni min na Sotarama station na Bougazelli k'a dɔn olu tɛ ka jɛn n'a ye u bɛ t'u ta da bɔgɔ jeninen kan kabini o kɔni kɛra maa caman de bɛ yen minnu sɔrɔla ka sariya kɛ k'a fɔ nin kuma in de ye tiɲɛ ye olu kɛ o kɛ ka essence san a bɛ waati jan min kɛ n'u ye a bɛ ban a t'o sɔrɔ bilen o tuma mun de bɛ Sotarama SA pompisiw a ma fɔ ko station tigi don dɛ ayi pompisi minnu bɛ yen ka essence feere ɲɔgɔn ma voilà minnu bɛ pompe ninnu kunna ye minnu bɛ pompew kunna olu yɛrɛ de ka ŋanamu ye nin ni a ma ɲɛ o kɔ i k'a dɔn Sotarama ne ka kuma nalen ye wa bon n'i bɛ nin falen sisan i b'a bɛɛ de fura ka bɔ a b'a bɛɛ de kɛ ni kura ye hali gérant hali yɔrɔ furanna a b'a bɛɛ de kɛ parce que ça c'est a tɔgɔ bɛ tiɲɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la rédaction du Mali kɔnɔ a ka bi bɔli la karamɔgɔ dɔw tun b'a la rédaction du Mali o bɛ dansigi an ka bi dɔn kibaru la bi ta an b'a bila yan Bougazelli surafana t'o ma don su in na segin bi kɛ nin kunnafoni kan ni Ala sɔnna a ma sini an bɛ ye kɛnɛ ka sɛbɛnkɔrɔ bi bɔ ka n'olu lakali Ahmed Jakite kun bɛ jaw la min ɲɛfiɲɛ curukala ye o ye Gibson ye kunnafoni laseli Boubacar Sidiki Daba Tunkara wa